Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Ande muso ka furu sabana minɛ ye sakɛ. Furu sabana wa? Arama, ne jiginne la dɛ. Tarata o tarata ani alamisa o alamisa aw bɛ se k'aw ka série kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako filanan Wido kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.wido.tv walima Maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ. Orange aw kɛrɛfɛ. Institut de formation professionnelle au métier de la sécurité sociale ale akadaw yele ka kɛɲɛ ni bindɛnɛ marsikalo tile 10 san 2025. Association des scouts et guides du Mali ale ye santan wulikajɔ sɔrɔ Mali kɔnɔna na ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma seba tɛ maa mun ye. Isa Sise ale bɛna ɲɛfɔli caman kɛ an ye o ko la ni jɛmukan in kɔnɔna na. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye an bi aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se ka aw kunnafoniya bi ye ntɛnɛn marsikalo tile 10 san 2025. An bɛna kunnafoniya mun walawala aw ye sisan da in na. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na Institut de formation professionnelle au métier de la sécurité sociale bakurunba fɔla n'a bi wele ko IFPMDSC ale a ka daw yɛlɛ ka kɛɲɛ ni bin dɛnɛ marsikalo tile 10 san 2025. A jirala k'a fɔ ko ni kalanso in sɔrɔla ka kɛɲɛ ni tigɛdiɲɔgɔnma min tɛmɛna Université Kurukanfuga ale ni Institut national de prévoyance sociale ni ɲɔgɔn cɛ. Kalan mun na kɛ ni kalanso ninnu kɔnɔna na olu bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalan ka taa bila cakɛla ka hakɛw kalan ale ni sɔrɔ bosoliko ɲuman kalan. Asanso ale ni Musa Ɲang olu tun b'a kɛnɛ kan. Mamadu Jalo ale bɛ ɲɛfɔli caman kɛ an ye a ko la. Ni yɔrɔ kura min dayɛlɛnen filɛ a koromokale kɛra an ka jamana faaba kɔnɔna la min yɛrɛ bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini na walasa gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔdenw u sen ka se ka don sɛgɛnnafiɲɛbɔ tɔnɔ bɔli la ani baara minnu bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ na ka se ka olu tɔnɔbɔ. Nin kalanbulon kofɔlen a kalan kuntagala bi jɔ san 3 fo ka taa se san 5 bɔɲɔnko la. Fɛn min ye maa minnu n'olu garisɛgɛ sera ka don nin kalan in na olu bɛna se ka kɛ maaw ye minnu bɛna baara kɛ an ka cakɛda minnu sigilen don dɛmɛ ani sɛgɛnnafiɲɛbɔ baaraw olu ɲɛ bila bɔɲɔn ɲɛnabɔli la. Nin kalan yɛrɛ kofɔlen a jɔra fɛn min bɛ tali kɛ sojɔ ale sariyaw la. Baarakɛyɔrɔ biro 18 b'a kɔnɔ fo ka taa se kalanyɔrɔ 5 ani fɛn bɛ tali kɛ baarakɛlaw olu ka lafiya yɔrɔw caman ma. Nin yɔrɔ kofɔlen kɔni kɛra yɔrɔ sahalenba ye wa a kɛlen don ka dafali kɛ dancɛw la minnu bɛ karanyɔrɔ ɲuman ale sabatili kofɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Association des scouts et guides du Mali bakurunba fɔla n'a bɛ wele ko ASGM
ko ale ye san 10 sɔrɔ wulikajɔ la Mali kɔnɔ ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa mun mako bɛ dɛmɛ na sunkalo kɔnɔna na. A jirala k'a fɔ ni association in k'a ka wulikajɔ bɛ senna Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na wa san 10 wulikajɔ ko o kɛn bɛ ka taabolo kura di association yɛrɛ ka wulikajɔ ma. Isa Sise ale tun b'a kɛnɛ kan a ye mun sɔrɔ an ka jɛn ka olu lajɛ. Ni sunkalo kalo ye hinɛ ni dɛmɛ kalo ye. O kosɔn wulada o wulada kabiri sunkalo daminɛra Association des Scouts et Guides du Mali cɛdenw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka suntigɛ tila sundunaw cɛ Bamako siradaw la ani dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ wa ɲinɛ y'a san 10 ye. A hakilina ma na dɔn wɛrɛ la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sunkalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye sunkalo ye hinɛ ɲɔgɔn na kalo ye donc an bɛ yɔrɔ min na n'o ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna ye n'i ye a ta k'a lajɛ mɔgɔ caman mɔgɔw sugu bɛɛ bɛ na yan nɔ faama bɛ na yan fantan bɛ na yan bon on a constaté que suntigɛ waati an bɛna sɔrɔ daganiw de sigilen don mɔgɔw kɔrɔ donc n'a fɔra i ka banabagatɔ b'i bolo o y'a dama degun ye doni ye i ka tila k'a fɔ tuguni k'i bɛ occuper i ka suntigɛ fana la vraiment o ye ko ye fɛn min c'est-à-dire a degun ka bon kosɛbɛ donc nous en tant que scout an ka scouti sariya sabanan o b'a fɔ an ye le scout se rendre utile et aider son prochain o hakilina de y'an pousser k'an bila ka ni baara ɲuman ninnu boloda dɔgɔtɔrɔso kɔnɔnaw la ani gitɔrɔn sanfɛlaw la walasa mɔgɔw bɛ se ka suntigɛ sɔrɔ cogoya min na mɔgɔ minnu bɛ a besoin kɔnɔna la. Alima Kulubali ale ye nin dumuni tila tɔnɔbɔbaga dɔ ye a bɛ san caman bɔ. A nafaba de b'an ka Gabriel Ture la a b'an dɛmɛ suntigɛ la jɔyɔrɔba de b'a la parce que dɔw bɛ hali suntigɛ t'u bolo i ma mɔgɔw ye mɔgɔw nana minɛ a diyara mɔgɔ ye trop san o san ninnu bɛna dumuni d'a ma a ka d'an ye kojugu hali seli don u bɛ na n'a ye n'u nana n'a ye seli don an bɛɛ bɛ n'a minɛ bɛɛ bɛ ta k'a dun dɔw bɛ hali seli don dumuni ɲɛnama t'u bolo. Duniyatigɛ kɔnɔ yanni ka fɛn ɲini i bɛ fɛn di fɔlɔ o ye madame Magasuba Awa Sila kumakan ye nin jɛkulu dɛmɛbaga don. Quand tu ne donnes pas tu ne reçois ça jamais. Bolo min b'a fɔ ko hɔn kuma bɛɛ o bolo tɛ lankolonya ne nisɔndiyalen don ka kɛ ni sifin ninnu kɛrɛfɛ ni yɛrɛ tɛ an siɲɛ fɔlɔ ye u ka baara ɲuman kama ne labɛnnen don ka u dɛmɛ sunkalo in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa hali sunkalo yɛrɛ tɛmɛlen kɔ. Activités qu'ils me solliciteront. Fɛn cini nka a nafa ka bon a bɛ san caman bɔ ASGM ka ni opération Ramadan Charity kɛra ɲɔgɔn dɛmɛ yɔrɔ ye wa o b'a jira k'a fɔ ko Mali sifinakaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ɲɔgɔn dɛmɛ la. Kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali bɛ sunkalo la nin waati na i n'a fɔ diɲɛ jamana tɔw o kama n'i ye a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin waati na sun ye fɛn ye ka i yɛrɛ jɛn dumuni ani ji la tile kɔnɔna na ani negela bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko sundonnaw a fanba bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ɲɛsinnen don dumunifɛn dɔw ma nin waati na i n'a fɔ kɛngɛliba ka taa bila ntanbaro la ale ni jus ninnu sugu bɛ cogo di nin waati na Modibo Kane Siribe ale ni Kerifa Siribe olu ye wulikajɔw kɛ u ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'a ɲɛmada o fɛ. Ni sunkalo in na a ka gɛlɛ suntigɛ wagati i ka du sɔrɔ kɛngɛliba kalama tɛ sɔrɔ du min kɔnɔ. Kɛngɛliba ye dumunifɛn ye min man ka di ni kalo barikama in na n'o ye sunkalo ye. Tiɲɛ don sugu falen don kɛngɛliba la nka o bɛɛ n'a ta gɛlɛya bɛ sanni ani feerekɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya kama. Kɛngɛliba tun b'a d'a ma 1,600 la sabu k'a d'a ma 1,800 2,000 an fana yɛrɛ bɛ k'a kɛ 500 ye. San kɔni a ka gɛlɛn san yɛrɛ de. E b'a ta e b'a di nin ma o b'a ta o b'a di nin ma o b'a ta jagoya kɔni o minɛn kɔni o da tɛ nɔgɔya o de gɛlɛya b'an kan mɛ sannikɛlaw tɛ ka faamuya dɛ f'u bi dɔw b'i dɔgɔya yɛrɛ ka taa n'u sen fila ye ko sunkalo sera ko sunkalo ye hinɛ kalo ye k'an bɛ gɛlɛya de kɛ k'an bɛ dɔ fara kan an dun fana b'an ka denmisɛnnin dayirimɛ de ɲini. Kɛngɛliba kɛrɛfɛ dumunifɛn wɛrɛ bɛ yen min man ka di sunkalo in na i n'a fɔ dabilenni jus nka gɛlɛya min ye o de ye sugu sumaya ni feerekɛlamuso in ka fɔ la. Ɲamaku yɛrɛ bilama a yɛlɛnin bɛɛ yɛrɛ de a yɛlɛnna ne yɛrɛ bɔtɔ filɛ ɲamaku ɲini yɔrɔ la nin n m'a sɔrɔ yɛrɛ u ka ala a san yɔrɔ la foro kɔnɔ fɔlɔ a yɛlɛnin bɛ yen nɔ donc yala kɔni ni fɛn yɛlɛnna a san yɔrɔ la duguba kɔnɔna la kɔni nɔgɔya t'o la dɛ parce que n bɛna fɔ misaliya la ni sunkalo yɛrɛ tɛ dɔw tɛ nin san musow b'a dɔɔni san dɔrɔn k'u mako dilan n'a ye mais sunkalo la bɛɛ mako b'a la min t'a sɔngɔ lɔ n'i nana fɔ ye olu yɛrɛ bɛ dimi k'u ta kɛ kɛlɛ ye hali o don tɔgɔ la cɛ dɔ nana yan nɔ 300 donc ko ale o cara ale bɛ taa mɔgɔ wele sa ka na kama an ko problème fosi t'a la a ka taa mɔgɔ nin wele ka na an fana y'an ka minɛn sɔrɔ cogo min na an b'a feere cogo min. Ɲamaku ale fɛnɛ bɛ labaara kosɛbɛ musolakaw fɛ k'a sababu kɛ a minɛn kɔfɛ a bɛ farifoni lase sundonnaw ma dumunifɛn minnu kanunen don sunkalo kɔnɔna la olu tiɲɛna Ɲamaku ye dumunifɛn ye min nɔfɛ man kan ka ca ka sababu kɛ kelen b'a ka 140 n'a tɛmɛn'o sanfɛ
fo ni mɔgɔ gɛrɛ dɔ fara kan kɔni b'a feere 140 an bɛ taa kasi ta fɛngɛ la n'i ye nin kasi kelen feere i ta ye den kelen de y'a la kasi kelen na i ta ye den kelen de y'a la i bɛ transport bɔ i bɛ fɛnw bɔ yɔrɔ a ma nɔgɔ. fɛn min yɛrɛ ka nɔgɔ ɲina o de ye dabilenni ye sale dabilenni tun ka gɛlɛn mais alhamdulilayi da ma gɛlɛn ɲina. Takula ka tali kɛ ale nafa la ale ye dumunifɛn sundonna bɛ min kanu u ka suntigɛ la. Tamaro de san donc n ye dɔ san na pour que n bɛ taa ni denbaya an ma sun tigɛ n'a ye quoi. Ko a ka di silamɛw ye k'u soutenir ko fɛn min don i n'a fɔ yiri nafama don. Ne ye 300 ye ne ye 200. Ne ye 100. Les clients n'ont pas giri jumɛn de kan kosɛbɛ? Bon, bɛ giri 700 ta de kan. O tɛ bɔ yan? Ayi, o bɛ bɔ Algérie de. O tɛ bɔ yan. Salon daminɛ kun ka di ni ɲinɛ. Munna? Wari tɛ mɔgɔ bolo. Wari tɛ mɔgɔ bolo sisan. Sunkalo dɔ la ka sɔrɔ fantanya bɛ mɔgɔ la. Sunkalo ye kalo kɛrɛnkɛrɛnnen ye o kɛrɛfɛ waati dɔw sanni ni feerekɛbaw bɛ sɔrɔ caman kɛ ni dumunifɛn kofɔlen ninnu feereli la hali n'a y'a sɔrɔ sanni ni feere ka suma ni sunkalo daminɛ in na ka sababu kɛ sɔngɔ gɛlɛyali ye. Ala ka sunkalo musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. An balimaw kunnafoni kuncɛla an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ championnat national pro ligue 1 orange ale kulu kɛrɛnkɛrɛnlen ye a ka barodalasigi sigi sen kan ka kɛɲɛ ni jumadon ye marisi kalo tile 7 san 2025 lajɛ in kɛra fédération malienne de football ale ɲɔgɔnnajɛ so kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko lajɛ in ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o de ye commission kɛrɛnkɛrɛnlen ale yɛrɛ président ye n'a bɛ général Birima Jabate ale eko fɔ ale kɛrɛfɛ maa wɛrɛ tun bɛ o de ye fédération malienne de football ale secrétaire général Sidi Bekayi Magasa ka taa bila Burulayi Konate la. Burulayi Konate ale ye fédération malienne de football ale commission ka baara ɲɛsinnen don kunnafoni di kow bɛɛ lajɛlen ma Kajatu Bagayo ale ni Musa Ɲang olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ an ka jɛn ka ɲɛmadaw fɛ. Ni mun y'a siɲɛ fɔlɔ an ka dolantanko gun kan fédération malienne de football kɔnɔna na n'a yɛrɛ tun ye jɛkulu mun sigi mun ɲɛsinnen don championnat national professionnel baaraw ma u ka ci bila kunnafonidilaw ma ka ɲɛfɔli k'u ye phase ale na baara jumɛn ni jumɛn kɛla ani baara minnu bolodalen don don n'a nataw la n'o bɛ tali kɛ phase retour yɛrɛ ɲɛbila baaraw kan. Défaillance minnu yera phase ale la olu ka se ka fɔ u ka corriger a fɔbaga tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ni aw tɛ donc aw ye fɛn minnu ye n'u ɲɛna ou bien n'u ma ɲɛ aw bɛ se k'olu fɔ cogo min na disposition bɛ ta k'olu corriger ka bɛn ni phase retour ye. A kɛnɛ kan a ɲɛnabɔjɛkulu ɲɛmaaba n'o ye général Birima Jabate a ɲɛfɔli caman kɛ. An bɛ se ka o ponso physique kɛ club ni joueurs cɛ ni bɛnbaliya donna u ni ɲɔgɔn cɛ contrat ko la yɔrɔ mun na donc an bɛ ka club ka contrat kɔnɔ yan'an k'an ka rapport déposer ni club fɛn o fɛn ma se ka critère dɔw bato ce n'est pas exclu ka club ka relégué. A ka ɲɛbila kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ kuma tɛnkuna kunnafonidilaw n'u fana y'u ka ɲininkali kɛ ka ɲɛsin ni commission kofɔlen in maaw ma. Mais ni litige bɛ club ni ɲɔgɔn cɛ n'o o litige nana trancher tuma min na classement yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka bɔ ni o de ye. Pour l'instant ce classement est basé sur les résultats sur le terrain. Ni commission discipline fana bɛ se ka min minɛ n'a a document dilan na dossier dilan na min kama fana ni min bɛ k'o tigi la ni ɲininkali min bɛ da min kan o bɛ da o kan mais en la sensibilisation de kɛ. Et si nous sommes là aujourd'hui, c'est les clubs qui nous ont mis ici et nous allons tout faire pour ne pas pénaliser nos clubs en compétition africaine. Da sera jalatigɛbaw fana ka lahalaw ma n'o ye arbitre ye. Mais k'a fɔ ko u ma former ou bien ko ka labɛn o kɔni ko ka labɛn kosɛbɛ u bɛ ka former. Réunion de critique fana bɛ kɛ a kɔnɔna na donc olu bɛɛ b'a kɛ ni fɛn minnu kɛra an bɛ se ka sigi kan ka ninnu la ni hakili jagabɔ min kɛlen filɛ commission ad hoc du championnat professionnel ligue 1 ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sababu ye ka kunnafonidilaw kɛ ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ ni compétition kofɔlen in kan o la don n'a nataw la ɲɛbanda na kɛ sa baara kofɔlen minnu fɔra n'o bɛna kɛ phase retour kɔnɔna n'o baara bilala sen kan ka da ka phase retour min na kɛ phase ye ɲɔgɔn la samasama bɛ bonya mun kɛnɛ kan k'a daminɛ jɔnjɔn ɲinini baaraw la fo ka taga se maintien ma. An balimaw ni de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an ye mun walawala aw ye an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka filɛliko ɲuman na k'aw hakili lajigi k'a fɔ nin sunkalo na anw ka kunnafoni bamanankan bɛ tɛmɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 wagati nansarakan ale b'a nɔ na ani Modibo Sidibe a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a tɛ mɛn an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ko Ala ka Mali lataa ɲɛ.
n y'a dɔn nin ye an denmuso ka furu sabanan minɛ ye sakɛ. Furu sabanan wa? Arama, ne jiginn'e la dɛ. Tarata o tarata ani alamisa o alamisa aw be se k'aw ka seri kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako filanan video kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.video.tv walima maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ. Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.